ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin krikri aboto fin wuri chori ko likurukle marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep on joni tuma tamarka joswati kawruki ka bamakatama awni senange emission manti kono emission mo ni aya intitulé ko sondo la nature nga sunku yiniga ka sunku yiniga ko korodori ka ayre yiniga ka sunku yiniga ko korodori ka alamini yiniga wala sa me foli dan kramo bama ne bari samake alemu ko so promoteur na ini satere wala kramo ine tuma kramo ko lo to imotep dumi ayere ni tuma mangal le manje klube fo mba fo ko ni jo ko ni sene ko damare ka jo sawati ka urika pama ko atoma ayo kramo foli temene ko biamna kuma duma yiri doka fla donc là amba damne folo la katase flanama donc ola odu mayri folo ebe o fa to fanyi ko o makudu do fanyi donc ami soroka doni fa version thérapeutique ka soroka se flanama kramo ko to mi top dum yo ni ngali jaranye anga samien avec a sense ka boda ini nga duguma biu vraiment anga mbamba angu udo la kolokolo ku umara ambolo kwa wala sa ukana tunu parce que ni samien ji bana dron ni yiri numbe tunu ambe kelen goni donc afako be mo bolo sokono nga flana ni mo chaman de todo ambe folo ka timini ka ode ka kuma ke bi timini ko avec ka bokene kan doni ka fo yiri do mo be mina tuma be 600 anya wele timini kada niya a dota ka blaida ibi timia do soro anyimi tolala duguma binedo o de jafla o nyokoron duguma binedo donc niya blaida ibi to anyimi na absinga jati ya afanchita la min bi kele fibi yere soro ibe ka a kena nyimi tuni ka to ka nyimi kwa donc o de to na dakuna ko timini akatiminde imae bon anya anto ola katara ye kafo nazara olu na bo kalama ni arabu olu be bo yiri mun kalama ibita suru be tono bo to chama surala donc nazara de nana ale wele ola non scientifique en temps panga tara français ou tafo francicanu mais en ba fait ka bo anyere ka kana dro ka tan non scientifique la bari o de on ka sira e mai o de kan no ande on fanama ananya donc olu kwama ko scoparia dulci Scoparia dulci o Scoparia mayoro ni mbemina na soro mo bora anga kankono u kana dan francican droma o kata kan wora ulaje o ba ye ka fo ko fɛn o fɛn be no ko scope ou bien scopa ko obe wolono o kuma den de kibita soro o firalan de ko firalan ko yiri ni mini firalan bolé ni aka maga o be kla ka fo dulci o douce de quoi ina fo femi kadi emaya donc ko yiri mi nabi ko firalan na kadi na scoparia dulci mayoro de sadre scoparia ye furana do o ka furana lamado wal ma fo la psa ka furanike o dulci ko douce do donc ko fla be nyona et puis où y a le welete kale tomo kaboni duma bin kemeni bishegin kemefla malila no ki bita soro timini be taodema bon si ça akatimi ambadola bon ni du timi a fodron yakli bita fengele non la timi a damantme ko jugu de be ka diabète bla mola imaya kata ye ka fogoni yiri bi se ka diabète kele o be mo dabala ba parce que doba wuli doba mugubo avec dumuni na avec tulula mais ou be min do ala ikato ka a ji wuli ka kaka ka sigi aka woloko 10 à 15 minutes voilà 10 à 15 minutes o de infusion bon do télé abato ba fo ko a décocter pendant 1 minute ka bla daga kono ka jikaka ka wuli dron ka singa a jiginte ya o décocter 1 minute bon mo kan nu bo nyona parce que iketo ka barake ni yiri ni sira o sirata yiri bo de dima imaya yiri bo de dima donc scoparia dulci be ka diabète kele
bon mais muso kunda tiɲɛ yɛrɛ la u ye nin kanu et puis u b'a don muso ka sutura fura caman na suturali fura caman na bon dɔ bɛ min sɔrɔ a la sisan muso kunda a ka teli ka muso la wasa kosɛbɛ de i m'a ye muso bɛ la wasa nin na kosɛbɛ to ka to ka wuli ka min o ye kelen ye filanan na ka to k'a wuli k'a kɛ selidaga kɔnɔ ka to ka taa seliji ta n'a ye ko a bɛ anti-inflammatoire de don a bɛ infection kunbɛn a sabanan ye min ye mɔgɔw bɛ se ka ni ja ka mugu bɔ yɛrɛ ka to k'a ni fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na a bɛ se ka ni didɛgɛ bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ani bɛnɛdɛgɛ ninnu bɛ ɲagami ɲɔgɔn na i b'a ni dɛgɛ yɛrɛ fin ani dɛgɛ bɛ min i m'a ye k'a fɔ ko e bɛ nin ta k'i bɛ baara kɛ n'a ye sira kelen fɛ o tɛ dɛ mɔgɔw ye nin tɔnɔ bɔcogo caman sɔrɔ fo ka taa arabudugu la ka taa sɔrɔ arabuw b'a dɔn i m'a ye k'a tɔgɔ wele ko scoparia dulci n'an ko a ma ko timitimini wa fura ka dɔgɔn suturali la min tɛ kɛ k'a fɛ bon n bɛna fɛn kelen fana fɔ a la mɔgɔ minnu bɛ to ka nin min kuma bɛɛ ka to k'a don dumuniw na k'a tɔnɔ bɔ i bɛ taa sɔrɔ ko u kɛcogoya tɛ falen quoi u b'a fɔ cogo di contre l'âge i y'a ye ko y a beaucoup d'antioxydants bon sisan nin bin filɛ nin bɛ ka sɛnɛ mɔgɔw fɛ diɲɛmaw fɛ diɲɛ ɲɛfɛ mais anw fɛ yan farafinna anw de b'an sigi ko samiyɛ yiriw don n'i y'i sigi ko samiyɛ yiri don ni samiyɛ banna dun bon kalo 5 samiyɛ kalo 7 ja donc an ka kan ka nin sɛnɛ wa an b'an k'a sɛnɛ k'a kolokolo po dɔ kɔnɔ k'a bila an bolo kɔrɔ donc a kan ka kɛ ten ale filɛ nin ye sukola ni fɛn ninnu nana ye ninnu bɛ kɛla cogo cogo a dɔw yɛrɛ bɛ ne bolo yan kungo so a fana kan ka kɛ ten de donc nin ye sira kɔgɔlen fila de y'a la bon o n'a ta bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ fana dɔw b'a tigɛ tigɛ k'a kɛ saladi la ko pour que an b'a dun cogo min na an ka tɔnɔ sira sɔrɔ dumuni ko ta sira fɛ donc c'est une plante alimentaire voilà voilà ko kala o ye n'i b'a fɛ sisan nɔ fari kalayara fari balaya ka kalaya n'i b'a fɛ o kalaya ka jigin mɔgɔw bɛ ale wuli ou bien ka infuser ka nemurukumuni k'a la bon bɛɛ b'a dɔn nemurukumuni ɲɛci ka bon parce que c'est a bololen don ni vitamine C de ani fɛn caman wɛrɛw alcaloïde ninnu ni fɛn minnu bɛ timitimini na nemurukumuni b'o labɔ mais an ka baara kɛ n'a ye n'i ye baara kɛ ni nin ye i bɛ mankutu caman bɛrɛ wolowolo ka bɛn n'a ye bon ne bɛ min fana dɔn a la dɛ c'est que a bɛ se ka tigɛtigɛli min kɛ k'a kɛ salati la k'a dun o fɛn kelen bɛ se ka kɛ hali ɲuguna ninnu ni sagasaga ni fɛn ninnu na walasa ka se ka n'an yɛrɛ sunkun ka wɛrɛyali ye n'an kɔnɔ quoi ka taga ye ko fakoyi dɔrɔn tɛna k'a la timitimini b'a la timitimini dɔrɔn tɛna k'a la bɛnɛfunti dɔɔni bɛ k'a la ani fɛn ninnu walasa i ka n'an ka sankɔrɔ tan o fɛn bɛ timitimini na quoi donc scoparia dulci nin b'o sira de kan a sɛnɛ man gɛlɛn nka ni ji de nana ka kɔgɔ cogo dɔ la mɔgɔw b'a ɲininkali kɛ ni samiyɛ donna fo ka se mois d'août ma cɔcɔ o bɛ sɔrɔ ka wuli a ɲinini na donc ni mɔgɔ mun ka i ka ɲɛfɔli dɔ la i y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min y'a ni situlu don ɲɔgɔn na ka massage kɛ n'a ye a ka fisa c'est relaxant o ko bɛ cogo di c'est très relaxant o ye golo ta ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔ fari la sa farikolo sifo ninnu bɛɛ la belebele de ye golo ye donc ni mɔgɔw ye fɛn dɔ sira dɔn dɔrɔn i kana miiri ko nɛngu ni da dɔrɔn ta don dɛ i k'i hakili to golo fana na bon timitimini filɛ timitimini bɛ susu i b'a fɔ fari sinfo mɔgɔninfin mɔgɔ yɛrɛ fari sinfo bɛɛ la bonba bɛɛ la belebele mun fɛrɛlen don o ye golo ye parce que golo bɛ fari bɛɛ ale bɛ kelen ka fari bɛɛ datugu a bɛ fari bɛɛ datugu mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔ sira a ko la c'est que mɔgɔw ɲɛna ko golo ye a kɔkana dɔrɔn de golo kɔnɔna bɛ yen ɲɛ fila de don quoi donc sisan ni golo ɲɛ fila bɛ yen e ka timitimini ni susu i k'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ sisan situlu an b'a fɔ ko tulu wɛrɛ dɛ ka situlu ta k'o kɛ daga la n'o yelenna mɔgɔw b'a dɔn ko situlu tɛ yɛlɛ f'a ka kalaya ka se hakɛ dɔ ma bon timitimini k'a la ka n'o la chauffer ɲɔgɔn fɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a yiran dɔɔni dɔrɔn o tɛ i n'a fɔ an ye min fɔ infusion ko la a yiran dɔɔni dɔrɔn i k'a bila n'a bɛ ɲini ka suma i k'a sɛnsɛnni daminɛ ka situlu ni bulu bɔ ɲɔgɔn na o tulu gɛrɛgɛrɛ min b'i bolo ko kuma dɔ la ni dɔw b'a min n'u bɔra ka n'u jɔ f'u bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ fɔlɔ parce que c'est relaxant a bɛ mɔgɔ lada i yɛrɛ la ani k'i bila i ka ɲuman de kɛ quoi parce que anw ɲɛna k'a fɔ ko kuma dɔ la ko ɲumankɛ ninnu ni fɛn ko fɔli dɔrɔn don dɛ mais i b'a bila i miiri de la ka baara kɛ n'a ye o de bɛna bɔ ni o mankutu ɲuman ninnu ye timitimini na donc fɛntigi
sira caman bɛ timitimini ko la n'an ko k'an b'a lajɛ infusion décoction a bɛ kɛ nan ninnu na a bɛ tila ka mun tuguni bon ne kɔni m'a mɛn wusuli sira kan mais n b'a fɔ ko mɔgɔw ka baara kɛ n'a ye ni yiri fɔra a ye yiri ta a k'a cogoyaw lajɛ mɔgɔ si ka n'i sigi ko dɔ bɛna yiri mankutu bɛɛ fɔ k'a ban o dɔnniya yɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo yɛrɛ i bɛ dɔ de ta ka dɔ de bila bain de vapeur bɛ kɛ n'a ye a bɛ muso la wasa kosɛbɛ parce que kuma n'a fɔ cogo don hakili k'a tɔ dafa quoi ni i b'ale kan sisan an ye timitimini ba ta fɔ yan nɔ abris precatorius mais o tɛ nin ye dɛ an ko timitimini de timitimi ba bɛ timitimi bɛ an bɛ mun kan nin ye timitimini ye bon o la ale ni jutigini fana u baara kɛcogo tɛ kelen ye donc o la ale fana ta ye nin ye donc a se ka wasa yɛrɛ farikolo yɛrɛ ka wasa o ka fɔ tiɲɛna n sago kɛ donc ale bi farikolo dɛmɛ o ɲa an balimamuso ye u ka hakɛ to parce que tiɲɛ yɛrɛ la fɛn de tɛ kɛnɛya bɔ quoi wa kɛnɛya fana tɛ taa fo dafalenya de kɔ quoi donc a b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ kafoɲɔgɔnya nin kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ de b'u kan n'i bɛ furako la hali an mun tɛ furabɔ kɛ mɔgɔ ye dɛ u bɛna diyagoya la ko f'an k'u bilasira ko dɔw la quoi an b'a fɔ timitimini filɛ nin ye o ye sira dɔ ye min bɛ mɔgɔ la sanuya ka mɔgɔ lajɛya ka mɔgɔ kisi banamisɛnnin dɔw ma n'o ye infection ye et puis a b'i lada i yɛrɛ la de parce que an ka fɛnw ɲagaminen b'an bolo yɔrɔ jumɛn an y'an da maga na dɔɔnin dɔrɔn c'est que safinɛw yɛrɛ b'an bolo tulu b'an bolo an tɛ minnu bɔ yɔrɔ dɔn nin ye fɛn dɔ de ye min b'an ka sunkun kɔnɔ yan an kɛtɔ k'a ɲininka an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ musow ka yiri dɔ filɛ nin ye min bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ sur ces 3 points là a b'u lajɛya a b'u la kɛnɛya et puis a bɛ u lada u yɛrɛ la donc a bɛ fɔ min ma ko bɛsɛya c'est-à-dire la propriété an b'a fɔ ko saniya bɛ jɛlenya a b'o garanti parce que a bɛ infection kɛlɛ o kɔrɔ ni muso min bɛ to ka bain de vapeur kɛ n'a ye ka i yɛrɛ mana ka seliji ta donc k'a yɛrɛ nettoyer donc a bɛ infection ni fɛn ninnu kɛlɛ bon o ye a bɛsɛya ma yɔrɔ ye bon a yɛrɛ fana i kɛlen k'i yɛrɛ wusu n'a ye c'est-à-dire a bɛ tranquillité dɔ d'i ma mun bi a to dusumangoya ni fɛn dɔw yɛrɛ bɛ u ti k'i la donc en même temps a bɛ tila tuguni ka farikolo yɛrɛ ka ɲi ka repɔn cogoya min na nege fan fɛ a bɛ farikolo bila au portion normale là c'est comme si tu es prédisposé à être satisfait o de don a b'i dɛmɛ de ka i ladafa k'i lada i yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la yiri dɔ don min ka kan ka kolo ka bila so kɔnɔ po ninnu kɔnɔ ne ɲɛ bɛ mɔgɔw la u bɛ ka nanaye sɛnɛ o manan kɔnɔ u bɛ ka sukolan sɛnɛ u bɛ ka citronnelle sɛnɛ mais i tɛ mɔgɔ ye i kelen kelenninw minnu sɔmina k'a fɔ timitimini fana bɛ se ka pɔgɔti nin tilema in la dɛ k'a don po kɔnɔ a bɛ san kalo 12 bɛɛ kɛ i bolo i bɛ k'i ka ɲɛnɛmaya labɛn n'a ye je trouve que c'est une plante an ka kan ka minnu kuma labɔ quoi scoparia dulci wa ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin don bɔlɔlɔ kɔnɔ i n'a fɔ sisan a ko bɛ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ ko alcaloïde ni fɛn minnu b'a la dɛ grande société de firme ninnu dɛ u bɛ ninnu de ta ka t'o yɛlɛma k'o kɛ geluluw ni comprimés ni sirops ni fɛnw ye ka sɔrɔ ka na waa minɛ a la pharmacie na quoi 2,000 ni 500 3,000 ni 500 des trucs comme ça ka sɔrɔ anw yɛrɛ mun filɛ nin ye anw bɛ se ka nin sɛnɛ k'a mara an bolo kɔnɔ so kɔnɔ k'a fara an ka dunta kan i m'a ye donc an bɛ se ka fɛn damadɔ min fɔ timitimini ko la o y'o ye quoi ayiwa an bɛna se an ka yiri filanan ma an kumanen kɔ timitimini kan n'o ye scoparia dulci ye donc an bɛna kuma duguma yiri wɛrɛ mun kan o ye aloe vera ye donc i bɛ ɲɛfɔli k'an ye o fana kan donc an ka yiri filanan ye aloe vera ye o ɲininkali diyara n ye karamɔgɔ aloe vera tɛ fɛn dogolen tuguni ko ye mais anw kɛtɔ ka nin fila da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tuma dɔ la i b'a fɔ k'u bɛ ɲini ka kɛ ɲɔgɔn sinama ye i m'a ye mun na parce que aloe vera o bɛ n'a fɔ kumaden min wolola grɛkiw ni arabuw furancɛla la i m'a ye n'olu ko alahuwa y'a ye alohuwa donc olu fɛn dɔw nana don ale la k'a kɛ ko nin b'i n'a fɔ ko a ka kunna quoi k'a ka kunna yɛrɛ voilà k'a ka kunna gɛrɛgɛrɛ o ye vera nin ye de vera nin de ye gɛrɛgɛrɛ ye ou bien pakisa ye jɛya pakisa ne t'a dɔn min don nka kunnaya gɛrɛgɛrɛ de fɔtɔla don quoi donc aloe vera kɔrɔ de y'o ye bon mɔgɔ si tɛ aloe vera ta k'a kari
ne be mɔgɔ dɔn minnu bɛ aloe vera ni ko aloe vera do kɔrɔ de ko kunaya gɛrɛ gɛrɛ kunaya gɛrɛ gɛrɛ nka an b'a dɔn fɛn b'an bolo yan nɔ min ka kunna ni aloe vera ye mais e mana aloe vera kɛcogoya ye dɔrɔn i bɛ sin ka a ye nin bɛ sɔn ka kɛ fɛn ɲimita ye quoi ou bien nin ye fɛn bɔta ye nka i kɔlɔsi dɛ i bɛ taa kunaya gɛrɛ gɛrɛ de fana sɔrɔ a yɛrɛ bolo donc o de filɛ nin ye bon mɔgɔw bɛ mun kɛ n'a ye Sénégalais filɛ nin ye bi u bɛ ka hali jus de aloe vera dilan ka feere aloe vera ji parce que o de ye jus ye i n'a fɔ nemuruji bɛ feere jirimere bɛ feere cogo min na aloe vera ji fana feere ta bɛ ka kɛ sisan bon a t'anw fɛ yan kosɛbɛ bon anw bɛ fɛn dɔ fana y'a la ko mɔgɔ dɔw bɛ aloe vera ta k'a fara ni muru ye u tɛgɛ dɔrɔn ka kutu da a bumagama nin kan k'a lamaga a bɛ kanga quoi k'a kɛ i b'a fɔ nɔgɔlan voilà u bɛ sɔrɔ ka kutu don kɔrɔ dɔrɔn ka o ku da ka kunu bon sisan i b'i yɛrɛ ɲininka o kumana nin yiri nin bɛ mun ni mun de ɲa dɔw b'a dunna dɔw b'a munna ne kɔni bɛ min kɛ n'a ye kungo so yan ne bɛ kungo de yan yiriden caman bɛ ne bolo ne bɛ dibɔ kɛ fɛn ni fitinin mana mɔgɔ kin denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ne b'a fɔ taa n ka aloe vera kun kari i ko o mun a la fɔlɔ donc anti inflammatoire don i y'a ye a bɛ c'est un analgésique aussi a b'a dimi da i m'a ye o tɛ fɛn fila ye bon mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ ko furudimi b'a la i kɔnɔ karilen furudimi b'i la ne b'a f'u ɲɛna n k'u ka aloe vera ta kutunin ta nin u k'a kɔnɔna siɲɛ quoi nɔgɔlan min bɛ bɔ a la n'a y'u diya u k'a kɛ tasani dɔ kɔnɔ ou bien verre dɔ kɔnɔ u ka di dɔɔni k'a la quoi n'u ye di dɔɔni k'a la a bɛ kunaya nin bɛ kɛlɛ dɔɔni a bɛ sɔrɔ ka a dun quoi i m'a ye donc o ye filanan ye bon sabanan ye min ye n'an bɛɛ b'a kalama ko bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ jus dilan nin na cogo di ko ka aloe vera bɔ ka a nettoyer dɔrɔn ka a fara nin bɔ a la k'a tigɛ tigɛ i bɛ jus kelen minnu san na don o don a kɛra ananas ye o a kɛra jirimere ye o a kɛra dabilenni ye o a tigɛ tigɛlen nin k'a kɛ i b'a fɔ carotte cubini ninnu dɛ k'i b'a ta k'a kɛ i ka mixeur kɔnɔ k'a n'o mixer dɔrɔn k'i sigi k'i ta min i m'a ye bon an bɛ naaninan min don a la sisan o y'an balimamuso encore une fois hali cɛw yɛrɛ bɛ k'a kɛ sisan ko k'a kɛ fari ye quoi o ye k'a nɔgɔlan ta k'a mun ɲɛda la ka wagati kɛ n'a ye dɔw b'a kɛ demi heure dɔw b'a kɛ hali une heure ye ko ka sɔrɔ ka taga u ɲɛ ko ko i mana o tigi ye ko a nɔrɔ bɛ yɛlɛn quoi f'a bɛ yelenku quoi voilà donc en réalité yiri ɲumanba de filɛ an kɛrɛfɛ nin ye bon mɔgɔw kɔni y'ale faamuya parce que ale bɛ mɔgɔw bolo po kɔnɔ fan bɛɛ i m'a ye a b'anw yɛrɛ bolo po la ne y'a turu duguma fana hali dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen a turulen don tilema fɛ a bɛ ja samiyɛ fɛ a bɛ nugu donc an bɛ se k'a fɔ ko n'i y'a to a dan ma yɛrɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ tile samiyɛ yiri de don mais a bɛ mɔgɔw bolo po kɔnɔ i m'a ye donc aloe vera kɔrɔ de y'o ye fɛn kunnama gɛrɛ gɛrɛ min bɛ nin bɛɛ ɲa bon ale fana bɛ antioxydant fɛ o k'a fɔ n'i b'a kan n'i b'a to k'a mun n'i bɛ to k'a don safinɛ na n'i bɛ to k'a kɛ jus la ka min ne m'a ye min na o ye muli sira tulu la quoi mais n'i ye nin fɛn bɛɛ mɛn i ma fɛɛrɛ de tigɛ a la n ye min fɔ fan dɔ in fɛ a ye baara kɛ n'a ye walasa an ka se k'a ye bon n'i y'o ta k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ nin ni timitimini b'i n'a fɔ fɛn kelen sinamaw nka u bɛ sina nin ye u kɛcogoya nɛnkun kan quoi mais u bɛ baara ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est comme si timitimini na n'o ye scoparia dulci ye an y'ale tɔgɔ kɛ yɛrɛ ko timitimini c'est-à-dire ka kun kɛ timiya min b'a la n'i y'a ɲimi i bɛ o gu sɔrɔ a la o cogoya kelen na aloe vera kɔrɔ de ko kunaman gɛrɛgɛrɛ bien vrai que i yɛrɛ y'a fɔ cogo min yiriw b'anw fɛ yan mun ka kunna ni a ye jala bɛ jala ni ba bɛ o n'a ɲɔgɔnna fɛn caman sinjan fɛn caman de bɛ yen nka a bɔra minnu ye aloe vera tɔgɔ in da a la olu ye mankutu min sɔrɔ a la olu sina ten k'o mankutu kɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye siɲɛ kelen donc i bɛna ye k'a fɔ yiri fila in donc tɔgɔ sira kan i b'a ye k'a fɔ ko dafa ɲɔgɔnw don i b'a fɔ kunaya ani timiya voilà i b'a fɔ kunaya ni timiya fo bɛ ɲini ka kɛ sinama ye mais n'i ye aloe vera yɛrɛ ta k'a ni buwa ninnu tɔw bɛɛ lajɛ i b'a fɔ k'olu bɛɛ ye denbaya kelen de ye i n'a fɔ an ka tukɔrɔ buwaba i m'a ye ani tubabu buwa minnu bɛ nalen n'o ye sisal ninnu ye ni mɔgɔw bɛ turula u ka po kɔnɔ aloe vera fana jɔlen bɛ ten mais ale kɔni n'i bɛ ji k'ale la wa n'a bɛ sumaya la fana tile dɔɔni de b'a sɔrɔ tilemaba yiri tɛ quoi n'i y'a bila tile la a bɛ kolo bilen a bɛ sɔn mais a bɛ sɛgɛn mais n'a bɛ suma na sumaya bɛ yen tile bɛrɛ t'a gosi a bɛ fa ji salasala nin na kunnama nin na namayalen nin na o ye ɲɛci dan ye ne ye fɛn dɔw ye bɔlɔlɔ kan mɔgɔw k'a u lajɛ
i b'a dɔn ko ne ye aloe vera application dɔ ye indonésien fɛ olu bɛ aloe vera ji salasala nin de kɛ u ka ni musow b'u ka laada tampon na ka sɔrɔ ka kulusi don a kan i m'a ye parce que anw bɛ k'a fɔ ko anti inflammatoire an balakaw ka hakɛ to anti inflammatoire de bɛ mɔgɔ dɛmɛ encore une fois k'i lasanuya i m'a ye i b'a fɔ indonésien bi i b'a fɔ ni muso y'u ka jour ye ka olu b'a kɛ coton na walima fini mun ka kan ka ka o placer donc comme ça o b'a to c'est leur manière ka infection kɛlɛ fana a ma nɔgɔ parce que i b'a dɔn ko tuma na o kɛlen bɛ ka an ka nin fɛn nin k'an bolo cogo dɔ la quoi surtout que n'i ko k'i b'a ni diinɛ ko ni fɛnw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na i b'a fɔ ko muso bɛ ko ɲugutɔn fɛn de don k'a sɔrɔ o yɛrɛ de sina ye nin ye i y'a ye k'a sɔrɔ o tɛ quoi parce que i tɛ se ka sunkun kɔnɔ fɛn de ta ko Damari mansa y'a bila sunkun kɔnɔ ko ka tila ka n'a kɛ fɛn ye ko min bɛ mɔgɔw la ɲugun ou bien kam e de t'a kɔrɔ dɔn i t'a faamuya de i m'a ye donc voilà donc o fɛn ninnu aloe vera sen bɛ ka don nin sira nin kan ka jaabi ɲuman de di musow ma i b'a fɔ jaabi i n'a fɔ n ye jaabi ko min fɔ i n'a fɔ timitimini i b'a fɔ timitimiba i m'a ye o n'a ɲɔgɔnna caman anw ye yiri dɔw ye yan i b'a fɔ u bɛ kɛɲɛ kɔrɔ kungo zirani ni u b'a nɔnɔ bɔ ka kɛ basi la mais an taara bɔ a kalama k'a fɔ ni musow b'a basiman de dun a b'u lafiya a b'u dafa de mɔgɔ ka mɔgɔya dun b'i ka basigi n'i ka dafalenya de bolo i m'a ye donc nin fɛn ninnu filɛ nin ye anw ka kan ka ninnu ta sira dɔ de kan anw bɛ ka sunkun ɲininka dɛ mais mɔgɔ wɛrɛw ka ninnu ta ka baara kɛ n'u ye ka sira wɛrɛw y'a la ka sɔrɔ ka a pa kisa da kɛnɛ kan ka preuve quoi voilà ka kisaw da kɛnɛ kan nkalon tɛ min na quoi mais k'i sigi ka mɔgɔ wɛrɛ makɔnɔ ka bɔ jamana wɛrɛ ni produit ni fɛn dɔw ye mais ni don min na u ko produit ninnu tɛ yen nɔ o t'a ko bannen yan voilà o problème de don donc n'o tigi kɛra mɔgɔ ŋani a jugu ye fana o kɔni a b'i b'a fɔ e bɛ t'i faga fɛn san ne voilà i b'i faga fɛn de san donc nin fɛn minnu filɛ ni ninnu b'an senkɔrɔ yan an ka nin yiri ninnu mɔgɔw bɛ se ka ninnu ta hali kɛnɛya nakɔ min bɛ an hakili la kungo so yan ni aloe vera ni timitimini bɛ se ka fara o kan i ka so kɔnɔ wa hali barigon datigɛ b'i mago ɲa nin na parce que nɔgɔ ka k'a kɔrɔ dɔrɔn u ka turu a la dɔrɔn e k'a sɔrɔ i bolo kɔrɔ bilankɔrɔ t'o ye i k'a bila i bolo kɔrɔ donc o n'a ɲɔgɔnnaw de don quoi an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ nin yiri ninnu fila minnu filɛ nin n'an y'a di bi baro la mɔgɔw ka kan ka i magɛrɛ o la siga t'o la ayiwa hakili la nin bɛ somɔgɔ saman bɔ wala a bɛ fɔ ten de ko kuma tɛ ban hakili b'a tɔ dafa donc laɲini ye de ka yiri ninnu ka sunkun yɛrɛ kɔnɔfɛnw an yɛrɛ ye sunkun dɔ ye ka se k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ kunfɛya ye diɲɛ tɛ masigi hasard kan wa diɲɛ tɛ ka fonctionner hasard kan fana bon ni mɔgɔ min y'a kunfɛya minɛ ni mɔgɔ min ye a minɛ ko mana kunu k'a ɲɛsinnen to fan fɛ don min na yen de ye taga fɛn o don ni mɔgɔ min ta kɛra i bɛ kɛ namugula sogo ye o la ko yan man dɔgɔn triple hotep ngana manga kota sasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani bacema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko